Sherifla Flebaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn an filɛbaa minnu bi Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli waliɲuman dɔn bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma a ka hinɛ a ka basigi a ka garisɛgɛ ɲuman Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ an ka jamana cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye ka jamana in jɔ an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɛ o baara kɛbaga ye o kɔfɛ an bɛ foli ani waliɲuman dɔn an b'a ta k'a di an ka sababu ɲuman ma an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma kɛrɛnkɛrɛnyana Tunkan émission a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn n badenw hakilina fɛn o fɛn filɛ nin baara in na ni a bɛ ka diɲɛmaa nafa bi a hakilina ɲuman bɔla nin cɛkɔrɔba ɲuman in de yɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ si ye Ala ta ye kɛnɛya ye Ala ta ye Ala k'o d'an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n badenw an bɛ foli ni waliɲuman dɔn di an dɛmɛbaaw ma an bɛ an dɛmɛbaa min ka kɛnɛ ka maa don maa min dogolen tɛ bilen bɛɛ b'a dɔn n'an ko a ma ko hôtesse Usman Traoré Sisawanɛ hôtesse ye min ye ne hakili la bɛɛ y'o dɔn ka ban sabula électronique minɛ fɛn o fɛn bɛ yen a kuranman fara batiriman kan nin bɛɛ dasin bɛ hôtesse ka butikibaw la diɲɛ ɲɛfɛ n badenw nka kɛrɛnkɛrɛnyana a yɛrɛ bɛ butiki belebeleba min na Ngoloni na yan Dabanaani na yan a ka butiki belebeleba min n'a yɛrɛ b'a la Dabanaani na immeuble Turila la an bɛ o butiki belebeleba in de kɔnɔ n badenw fɛn dɔ kɛn bɛ ka adamadenw kamana guwa n'o de ye batiri ko ye batiri ɲuman ka dɔgɔ batiri ka ca a ka ca nka a ɲuman ka dɔgɔ hôtesse ye o de dɔn ka batiri ɲuman choisi min ye marque hôtesse ye k'a dilan ni ka tila k'a dilan cogo ɲɛ adamadenw mago bɛ hakɛ min na a la k'a dilan o dilan cogo ɲuman na mɛn da ye mɛn jigila ye hôtesse ka baarakɛlaw bɛ yan minnu bɛ batiri ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ yaasa maliyɛndenw bɛ se ka bɔ batiri ko kunfan na cogo min na maliyɛndenw bɛ se ka batiri ɲuman sɔrɔ cogo min na batiri ko hami min kun b'o la o bɛ se ka ban cogo min na hôtesse y'o ban pewu ni marque hôtesse ye n karamɔgɔ e ni ce ɲɛdɔn basi foyi t'i la batiri marque hôtesse a bɛ cogo di de e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ mɔgɔ ye bi kɔni an bɛna batiri minnu exposer aw ye bon o ye hôtesse ka batiriw ye batiri bon a dɔnbagaw b'a dɔn a 250 bɛ yen a 200 bɛ yen bon ni min filɛ nin ye u b'a fɔ ninnu de ma ko terrain batiriw ninnu ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ninnu san ka kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn bon ani ninnu kuraw de nana sisan a 160 bɛ yen a 200 bɛ yen a 150 bɛ yen a 100 bɛ yen ni kɔni nana yan mɔgɔ mɔgɔ bɛ ninnu san ka kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn marque jumɛnw de don marque hôtesse de don marque hôtesse min tɔgɔ bɛ bɛɛ da minɛ min ka ɲi n'a kolo ka gɛlɛn wa bere dan b'a sɔngɔ ka taride a sɔngɔ damaja yɛrɛ fana na sɔngɔw ka di puis batiri ninnu a ka n'u lajɛ an bɛ se k'o garanti aw ye fo san 3 san 3 a ma nin mɛn n'i ye batiri san 3 de b'i bolo n'i ye min y'a la min b'i diya i bɛ segin n'a ye o tɛna sɔrɔ a la yɛrɛ sabula a ka ɲi ka kɔrɔ ni batiri ba ninnu bɛ sɔrɔ hôtesse ka butiki jumɛnw na i bɛ sɔrɔ hôtesse ka butikiw caman na précisément butiki min filɛ nin ye Dabanaani yɛrɛ la ka ɲɛsin Dabanaani ma donc butiki a bɛ yen Balakare ka carré la butiki 2 bɛ yen a bɛ sɔrɔ yen Contrôle ni Sanɛ fan fɛ butiki 1 bɛ yen nɔ batiri ninnu caman bɛ yen n'i sera yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a bɛɛ sɔrɔ yen a diyara n ye n karamɔgɔ i ni ce o tuma a tɔ ye min ye sa nkalon ka bɔ an da marque hôtesse ka batiri dagabana min bɛ yen n'a dasen b'a bolo ni marque hôtesse don a ye n'a sa a ka nkalon bɔ an da a bɛ cogo min na aw bɛna dɔn min don o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw ɲininkali ye 2 ye a kelen o kelen n'i y'a jaabi a kɔni b'a dɔn hôtesse ka an bolo min n'i y'a si ka ca a yelen ka bon an b'o d'i ma fufalaki ɲininkali fɔlɔ fɛn jumɛn de bɛ yen n'a bɛ bi n'i t'a binkan bɛɛ fɛn jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a binkan bɛɛ o ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ o ye kumakan jumɛn ye o de ɲininkali 2 de b'an bolo hôtesse ka dɛmɛ na karamɔgɔ fana an ka tɛmɛ ni baara ye inshallah n karamɔgɔ an ce ɲɛdɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka dɔɔnin dɔ n'i gɛnna Usman Traoré Sisawanɛ hôtesse n b'a ka ampoule dagabana kelen d'i ma o ka di ye kɔni o ka di n ye kosɛbɛ batiri dɔ b'a fɛ o k'a ma ko batiri hôtesse min n'a si ka ca a bɛ mɛn a b'i sago kɛ marque hôtesse don ni gɛnna fana min ɲɛ da o batiri fana kan o fana ka di ye o ka di n ye kosɛbɛ diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn de ye diɲɛ kuma fɔlɔ diɲɛ da ni bi cɛ kumakan fɔlɔ ye kuma jumɛn ye la ilaha illallah o tɛ maa wɛrɛ kɔni si tɛ yen ni Ala tɛ cɛw tɛ kan bɛɛ
Ngoro ni ce. Ma ni ce. Nya do bashi fuite. Alhamdulillah mbala ta. Mba fe ki nyinga ni gana marki otesi ka ampulu. Ampulu minna yele ka bwa songo kan nogo. Mini bilibili ba dendi kelema. Ninga die? Ninga die ko ju. Ebe ni fe. Mba fe. French men ebe nya kono na bina ita bingame. O fini kisede. Chao fini kisete. Kabe. Ngora ni ce. Ngaba nche. Nya do bashi tila. Ngaba fuite na. Mba fe ki nyinga edwani do ni gena. Ebi marki otesi ba do. Ankanga dondoni. Ma ka ampulu kelendi mo kadie kon. Basi ampulu nyene maru. Ampulu nyene mando. Chao ni gena nimbe bidima ninga die kon. Kadinye ko sebe. Nye kuma fola kuma jme. Ni kuma fola. Nye kuma folo. Nye dani bicha kuma fola kuma jme. O kuma fola. Femi ngoni ni o kanu ngoni igoni bo fo ganya. Bon. O dia kuma fola ya. Chao kamu fo kambe. Merci. Ngoro. Ni ce. Avanci. Ampulu mine. Ni ne marki otesi. Ampulu ni bilibili ba de bi dima ni gaina ni gade. Toro wala. Ibe ni fe. Yeah. French men ne be nya kono na bina ita binga me French be. Chao ka. Ka. Makoro ni ce. Ma nche. Nya do bashi konte ela. Alhamdulillah bashi fote na. Ide ni mo de nge bina nyingal do kila ni gaina. Otesi ka ampulu baraba de mba do di ma ni ngadi kon. O kadi. Ebe ni fe. Ma fe. French men ne be nya kono na bina ita binga me. Fem be na beneta benga me. Ani modo. Baba wala ala ka shidi ma kambe ha. Ni ce. Ngoro ke ni ce. Mba. Nya do bashi tila. Basoza. Ni mine. Ni ita ni gena bitana marke otesi do. Ni ampulu mba di ma ni gena kadie. Koju. Ebe ni fe. French men be nya kono na bina ita binga me. Min be na beneta binga me. O sefa. Chefa. Chao kambe ote. Makoro ni ce. Mba nche. Nya do bashi tila. Bashi te fe na alhamdulillah mbe wat ni nassa. Idenge abina nyingal do kila ni gaina abi ni sonjani ampulu marki otesi. Ampulu ngon kadi. Akane ko sabe. Ala matu ka soro. Ala ka soro. French men ne be nya kono na bina ita binga me French men. Ita binga me. O funye. Funye kelengele. Amo franga don taka. Anke me ka minga jabi imaso ma doni ala ka shidi ma ha ala ka nyemela kambe ha iniche ngoro ke iniche awanche ko do bashi tela alhamdulillah me ala e bi marke otesi ka ampulu bashi don ma do kosowe ni gena mba di mo kadi kosowe nye kuma fulo kuma jme nye dani bicha kuma kan fulo kuma jme aywa ote kalmatu shara ayo ko ne wajibi yo o te kambe ngoro ni ce ha ngoro ke ni ce ma nya do bashi tela alhamdulillah malatan mba fe ki nyini ga ni gena ampulu otesi marki otesi kana ampulu braba de mba di ma kadi akadi ko jugu ebe ni fe ko jugu nya kuma nya dani bija kuma folo kuma jbe nya dani bija kuma folo angara mo aywa tiana dodo nya cha kambe ni ngoni ha tale ki da kambe ha merci ngoro ke ni ce wa nche idwani bi ni nyini ga ni gena marki otesi ka ampulu mba di ma kadi akadi French membe nya kono na bina ita binga me. Fembe nya kono na bina ita binga me. O sosoi. Soso. Kambe ote. Ngoro ni ce. Nga nche. Bashi tela. Moko be. Bi ampulu otesi ni mbele ba iba fe. Ma fe. Ngade. Akade. French membe nya kono na bina ita binga me French be. Fembe na bina ita binga me. O tamakande. Tamanga. Niko pari mauno me chau kambe. Baba, ni mine. Ni ite ni gena bitanai. Ngade. Ebe ni fe. Marki otesi do. French membe nya kono na bina ita binga me French be. Ko masekado. Ngafe hageto ha kambe. Anje ngoro. Alhamdulillah. Nya do bajitila. Bay foti. Ni mine. Marki otesi ni ite. Ni gena bitana akadi ibini fe ma fe nye kuma folo nye dani bicha kuma folo kuma jme je dani bicha kuma kan folo kuma jme
ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tiɲɛ do ko maa wɛrɛ si tɛ Ala kɔ nka o tɛ k'an bɛn ha merci. N kɔrɔkɛ ni ce. Man ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi tɛ na. N'i gɛnna min an bolo baden d'i ma marqué hôtesse don nin ka di. A ka di n ye. E bɛ nin fɛ. Awɔ n b'a fɛ. Fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin k'a mɛn fɛn jumɛn. Tile. Den. File. File kelen kelen ya. File tɛmɛna mankan kan kɔni cɛw kan bɛn. File. N kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ yan. Marqué hôtesse k'an bolo nin ka di i bɛ nin fɛ. N bɛ nin dɔn. Diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. A ka ɲi. A ka ɲi. O de ye kuma fɔlɔ ya. Tuma Ala k'a ɲɛ. K'an bɛn han. O tɛ k'an b'u fo. N kɔrɔ ni ce. N ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Alhamdulillah. Marqué hôtesse k'an bolo ni gɛnna b'a di ma a ka di ye. Ka di. E bɛ nin fɛ. N bɛ nin fɛ. Diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. An t'o dɔn. K'an b'u fo k'an bɛn. N kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. Basi la. Non basi foyi t'a la. Marqué hôtesse k'an bolo i b'a dɔn. Awɔ n b'a dɔn kosɛbɛ. E bɛ nin fɛ. N b'a fɛ yɛrɛ. Diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Salamu alaikum. Salamu alaikum o tɛ k'an bɛn. Ne ba i ni ce. An ba. Basi t'i la. Basi foyi tɛ. I denkɛ bɛna ɲininkali kɛ n'i gɛnna a bɛ nin ampoule in d'i ma hôtesse a ka di. Awɔ a ka di. Diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Diɲɛ kuma fɔlɔ silamɛya. Silamɛya Ala k'an bɛɛ kɛ silamɛ ɲuman ye o tɛ ne ba k'an bɛɛ han k'an b'u fo. N kɔrɔ ni ce. An ba. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi t'an na. E bi an bolo hôtesse i b'a fɛ. Awɔ n b'a fɛ. Nin ka di. Awɔ a ka di. Fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn. O ye danaya ye. Danaya ni danaya binna i t'a bin ka mɛn nin kuma in ye tiɲɛ nka e n'anw ka jaabi tɛ kelen ye k'an bɛn han merci. N kɔrɔkɛ nin minɛ. Gɛrɛ n'a ye basi la kɔni. Basi foyi tɛ na. E bɛ nin fɛ marqué hôtesse k'an bolo i b'a fɛ. Awɔ. Nin ka di. Awɔ. Diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Diɲɛ da ni bi cɛ kumakan fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Arabukan. Arabukan o tɛ k'an bɛn. N kɔrɔ i ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Basi foyi tɛ. E bɛ nin fɛ marqué hôtesse k'an bolo i b'a fɛ. Awɔ. Diɲɛ kumakan fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Zuhuru. Zuhuru. O zuhuru ye jumɛn ye. Zikiru don. Zikiru wa o tɛ. Baba i ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi tɛ na. E bi ampoule in fɛ. Kojugu hôtesse. A dɛsɛn bɛ ka sɔrɔ nin ka di ye kɔni. Kojugu. Diɲɛ kumakan fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Bamanankan kɛ. I ni ce. N b'a ni ce. Basi t'i la. Basi foyi tɛ na. E bi marqué hôtesse k'an bolo fɛ. Awɔ n b'a fɛ kosɛbɛ. Ni gɛnna m'a di ma a ka di ye. A ka di n ye trop parce que n ka sokɔnɔna yɛrɛ courant tiɲɛnen. Ayiwa Ala ka to k'a sɔrɔ diɲɛ kumakan fɔlɔ ye diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn de ye. Foli. I ni ce. O de y'a fɔlɔ ya. O tɛ k'an bɛn k'an b'u fo. Foli tɛ. Ayi foli tɛ kan. Foli tɛ. N kɔrɔ ni ce. A b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ na. Marqué hôtesse. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni ampoule baarabaden min d'i ma nin ka di ye. A ka di n ye kojugu. Diɲɛ kuma fɔlɔ diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Alahu. Alahu. Dan tɛ Ala ka se b'a la o tɛ k'an b'u fo o tɛ. I ni ce n kɔrɔ. An b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. An b'a la tanu. I dɔɔnin don a bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ hôtesse d'i ma o ka di ye. Awɔ ka di n ye. Diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Bamanankan na. Diɲɛ kuma fɔlɔ jumɛn de fɔla diɲɛ kɔnɔ a da ni bi cɛ kuma fɔlɔ jumɛn de fɔla. Fɔlɔ min fɔra o wangara de bamanankan kɔni. Wangara an b'o fara an ka dɔnta kan k'an b'u fo. N kɔrɔ i ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi kɔni t'e la. N'o basi tɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marqué hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma nin ka di ye. Nin ka di ne ye. Fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la n m'o dɔn. K'an bɛn. N kɔrɔ ni ce. An cɛ. Nin minɛ. Cɛw n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye nin ka di ye. A ka di n ye. Marqué hôtesse. Awɔ. Diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye. Diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ jumɛn fɔla. Kuma fɔlɔ min fɔla. Alahu. Alahu o tɛ k'an bɛn. N kɔrɔkɛ i ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'i la. Alhamdulillah an b'a la. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna dɔɔnin don marqué hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma nin ka di ye. A ka di n ye kojugu. Fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn. N'a binna i t'a bin ka mɛn.
cɛw kan bɛn baba ni ce B'an ce. I denkɛ don Tɔɔrɔ foyi tɛ yen. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna ni ampulubaden min d'i ma nin ka di A ka di ne ye. e bɛ nin fɛ Ɔhɔn. an k'o fɛn bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye diɲɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn A n tɛ k'o dɔn fɔlɔ. baba a cunni kan n'o tɛ i b'a dɔn ala ka si d'i ma k'an bɛn han baba i ni ce Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. n ɲɛ dɔn baasi t'i la Baasi si tɛ na. I denkɛ bɛ nin ɲininka ni gɛnna a bɛ ampulu d'i ma o ka di ye kɔni A ka di n ye kojugu. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn Fɛn min bɛ yen n'a binna i t'a mankan mɛn. Miiri bɛ se ka ɲana dɔɔnin wa? ayi cunkan don Cunkan don wa? O t'a hakili la nin waati la. ayiwa ala ka ɲɛ mɛn la cunni kan n'o tɛ i b'a dɔn ala ka si d'i ma k'an bɛn han n kɔrɔ i ni ce An b'a n cɛ aw somɔgɔw. n ɲɛ dɔn baasi t'e la Alhamdulillah. n b'a fɛ k'i ɲininka dɔɔnin don n'i gɛnna min mariki o tɛ se k'an bolo kelen d'i ma nin ka di O kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. e bɛ nin fɛ N bɛ nin fɛ koyi. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn Fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn. Wasiji. o tɛ wasiji bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wasiji bɛ bin yɔrɔ o yɔrɔ i n'a dɔn ko bɛ cɛw kan bɛn n kɔrɔ gɛrɛ n na i ni ce An b'a ni ce. baasi la Baasi foyi tɛ yen. n'i gɛnna i dɔɔnin bɛ ampulu kelen d'i ma o tɛ sini ka di ye A ka di n ye. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn N'a binna i t'a bin ka mɛn. Tiɲɛna n t'o dɔn tan. ayiwa n kɔrɔ kan bɛn Kɔni. n kɔrɔ i ni ce N b'a ni ce somɔgɔw. baba baasi la N b'a la tanu. i denkɛ ni dɔɔnin don n'i gɛnna mariki o tɛ se k'an bolo a b'a d'i ma o ka di ye Problème o ka di n ye kojugu. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn N'a binna i t'a bin ka mɛn. Aha. O ye wasiji ye. wasiji bɛ bin yɔrɔ o yɔrɔ i n'a dɔn ko bɛ sen na baba o kan bɛn n kɔrɔ e ni ce Ouais, b'an ce. baasi la Baasi foyi tɛ yen. i dɔɔnin don n'i gɛnna a bɛ hôtesse d'i ma mariki hôtesse ampulu nin belebeleba in nin bɛ di kelen ma nin ka di ye A ka di n ye kojugu. e bɛ nin fɛ Kojugu. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn Bon est-ce que o fɛn bɛ yen? Ka bɔ ni fɛn binna i t'a bin ka mɛn. O fɛn tɛ ne t'o fɛn dɔn dɛ. e t'o dɔn wa k'an b'u fo k'an bɛn ala ka suguw ja n kɔrɔ e ni ce n ba n ɲɛ dɔn baasi t'e la baasi foyi tɛ yen ampulu in b'i bolo hôtesse don n'i gɛnna n b'a d'i ma e bɛ nin si dɔn inshallah n b'a dɔn an bolo nin ka di ye nin ka di n ye fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna k'i t'a bin ka mɛn o ye sababu ye sababu o fana y'a dɔn nka o tɛ k'an bɛn n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a ni ce n ɲɛ dɔn baasi t'i la fo ka se nin wagati ma ayiwa ala kana baasi k'i la i dɔɔnin don n'i gɛnna mariki hôtesse k'an bolo b'a d'i ma nin ka di ye kojugu fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn n tɛ n dɔn cɛw kan bɛn merci n kɔrɔ ni ce n b'a ni ce n ɲɛ dɔn baasi t'e la baasi tɛ yen e bɛ nin ampulu in fɛ nin belebeleba bɛ di kelen ma hôtesse don nin ka di ye awɔ e bɛ nin fɛ awɔ fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn min binna diɲɛ kɔnɔ i t'a bin ka mɛn ni fɛn jumɛn bɛ yen n'a binna i t'a bin ka mɛn o ye manaforoko de ye manaforoko o tɛ n kɔrɔ ni ce n b'a ni ce e bɛ nin fɛ nin minɛ n'i gɛnna i bɛ taa na nin ka di ye e n'o ni ne ta ye ka ban diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye o ye Alahu akibaru ye. Alahu akibaru ala kɔni ka bon cɛw kan bɛn o tɛ n kɔrɔ ni ce baasi la Alhamdulillah. mariki hôtesse k'an bolo nin ka di ye A ka di n ye kojugu. e bɛ nin fɛ Awɔ. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn Kumakan. kumakan n kɔrɔ o tɛ k'an b'u fo n kɔrɔ ni ce N b'a ni ce. n ɲɛ dɔn baasi la Baasi foyi tɛ ne. mariki hôtesse k'an bolo i bɛ nin fɛ Kojugu. nin ka di ye Awɔ kosɛbɛ. diɲɛ da ni bi cɛ a kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye N t'o dɔn. k'an b'u fo ne b'a ni ce Nsan ce. baasi t'i la Baasi foyi tɛ n na. i denkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i gɛnna a bɛ nin ampulu belebeleba in di kelen ma hôtesse don a ka di ye A ka di n ye. fɛn jumɛn bɛ yen n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn O ye si ye. si kelen kelen ala ka si ɲuman d'an ma ne ba i y'a jɛ dɛ kan bɛn n kɔrɔkɛ nin minɛ nin ye kelen tɛ n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye hôtesse don nin ka di ye Ne wa mun ka di ne kɔni ye fɔlɔ-fɔlɔ ye nin kɛnɛya de. ala ka nin kɛnɛya d'an ma o tuma n ka fɛn di ma fɔlɔ fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn N'a binna i t'a bin ka mɛn. O ye daji ye. Daji. daji kan bɛn
Baba ni ce an b'a ni ce sa baasi t'i la an b'a baasi fosi i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna ni ampulu baden nin kelen bɛ d'i ma nin ka di ye non nin ka di n ye kosɛbɛ e bɛ nin fɛ n bɛ nin fɛ fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a binna i t'a bin ka mɛn ne bolo o ye tile kelen cogo di parce que tile bɛ don o don an b'a fɔ tile binna mɛ mɔgɔ si t'a bin kan a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a kunna o tɛ si minɛ ni tile bɛ bin i t'a bin ka mɛn fiyewu kan bɛɛ merci Siri filan filɛ bɔ an bɔ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye an ka yaala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ yaala kɔnɔ an b'o jaabi dili kɛnɛ kan n badenw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ an dɛmɛba fo n'o ye hôtesse Usumani Tarawele Sisan Wane an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma a ka batiri dagabana min ni an y'a jira aw la n'o de ye marque hôtesse ye batiri in qualité bɛɛ b'a la ni mɔgɔ bɛ batiri in camion fa sanda la wuli ka se daba naani na immeuble Tourela la i b'a sɛbɛn ye ko hôtesse i bɛna Usumani Tarawele i bɛna dafalen sɔrɔ a n'a ka cɛdenw n'o ka ja i ma tagolon na n'i bɔra kɔtɔrɔ ni sanɛ na yanni ka se n'i tɛmɛna sugu la dɔɔni yanni ka pharmacie ni boulangerie tɛmɛ i bɛ se hôtesse ma a ka butiki belebeleba min dayɛlɛlen don n'i donna yen i bɛ batiri dagabana in sɔrɔ yen marque hôtesse n'o bɛɛ ka ja i ma taa Bala Kale ka carré kɔnɔ butiki belebeleba fila dayɛlɛn bɛ yen a sɛbɛnbaa bɛɛ sanfɛ ko hôtesse minɛn ninnu bɛɛ dafalen bɛ sɔrɔ yen n badenw an b'a ɲini Ala fɛ Tarawele Ala ka sugu ja garisɛgɛ ɲuman ye Ala ta ye Ala k'o d'an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ n badenw ɲininkali kun ye fila ye ɲininkali fɔlɔ an ko fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ bi i t'a bin ka mɛn fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ bi i t'a bin ka mɛn ɲininkali filanan diɲɛ da ni bi cɛ kuma fɔlɔ ye kuma jumɛn ye ɲininkali kelen jaabi la fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ bi i b'a bin ka mɛn i t'a bin ka mɛn o ye tile de ye ni tile bɛ bin maa si tɛ tile bin ka mɛn ni suma fana bɛ na maa si t'a o na kan mɛn o de ye ɲininkali jaabi ye an b'a fɔ ko Ala ka waati wɛrɛ jira an na Fane i ni ce wassalam merci